Sangare nangiye jadi madi sira ye asu sangare nangiye kafure asu fila moso chenyi nangiye iye asu sangare nangiye fila denwa Babani ay tiginoni nan temena asula namo ngore bogo Alou me Alou Konaté ma Kouyaté numéro 2 tché Koya fo Burkina avion tigi koni namo tché ko nyemaya ba bolo fo Burkina Allah ni yoro ye tinya ye ne doni modi bogo se tara Burkina wechede badara saja inisu Allah sogoma vana ni wala vana ma dese ikosu oje dayoro nyuma ma dese ikosu jaga jeli so sanu ma dese ikosu ala ni ala kabine de la gare malagare idasa ya kotila kami sogo musa de la gare lembana wallahi ni boye mogo minde fosakile badara saja suche inisu ulache inisu tukora piripiriba serani jatiki moyongo chebeche badara saja iye waraye fatuma tatache modi bogo sela badara saja yo wala malde aramata ni kunyama be binta tembulu ani fadjum bayla di jike wallahi sungolo abi million de danyuanga kada ka jerika ma sodu potane di bagi ma ka to wallahi ne nyama ya ba lebulu ataya niye ale de bi se million aba mina wono maka bishi ka di jeri bagi ma ka di baba maka de na ni fati jiku de ni bita waide bayla di jike wallahi jike baudi sa ko nyama ya ba bulu abisa koro isa de ni musse de ni Jarama bailali dase jigere bailali mbose jigere bailali yeah samba jigere bailali bita dafude bailali fati jimude bailali ala dayi geleya aye kadi silata kamale nyala ni bailali bison atake mo nyana ni bailali bison atafo mo ye yeah kuma teneda jokara medelu nyo kuma teneda benya bela nangini namo atanjida matanjida ba waiti ke doni awa doni ke nesigi namo ndani biche namo nyumandombaliya Namo. nebo de keleke awo fitiri waleya awo nebo de keleke okay ka jeliya valoriser wallahi sambali baba Oje. aja mariyetu ka baba Oje. bakari dafetigi de baba Oje. ale de ko kanga jeliya ke Wallahi. kanga na moderniser Oje. kanga valoriser ale de barika do jeliya la an bolo akara aklebe naka klemo benika wati akada saya ye belebele ni ne jɔra yɔrɔ o yɔrɔ ni ne ma bula wele oje ala ni ne ma bula fakɔli wele est-ce que ne yɛrɛ bɛ sunɔgɔ ka ɲa oje na oje jeli o jeli
N'i b'a fɔ ko la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Bamako Soudan yarela n'i ma baba ka million dun i y'a ka sanu dun n'i ma ka jama dun i y'a ka du minɛ i y'a ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jeliw ye kiliya Musa ni Nɔya Musa o de kosɔn n tɛ bila bulaw la fo ka diɲɛ wuli Sora Naïni Diabaté tonya donina ambe barikada baba ye Bakari Davetini de Sora Basali muso bonyo Sabalinya donina Babani sisoko Eyara ko jeli ya kumala ko nga segi asay 2000 la ko fini kanyi fini koro kuma maji kuma koro mamu Kouyaté de baba sabalinya oje ada fata abla fala dongli kada namo samwe anta tabia kalula Sora oje Sora mi ene boyoli yoli la oje kambo karafe merula akara kambo dogoto la akara ka kwase mine kabila nyasenye baba Sora yo kenye madi akara Diabaté jabula luma denjugu wolo jabula luma chitoya fugari de bulalu shiro danga de bulalu shiro wajito de bulalu Sora yo Sora Naïni Mwana boko koka gawere ma mogo logobo nyogona asidia jugudeka mogo logobo nyogona Korosadu mama kodo bakoro mama sebusi koro mama kodo neila kalide me Mola dia la kali de meva kasoro ne mauye yeah ne la kali de me ne awa dali son bola la kali de me akilika koroni fencha manye anga kejeli ayesa nanya kejeli aye nanya kejeli aye tinya bedia iya kude jadi kamale kude macha Allez, très grand. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci.